Amé mardi là, le 14 janvier 2025. Amounou kalaje mali kono mali koko be folindo ko do ko wakati utuya ka yo bisimida bi anga jemu kan kene kan be ka kuma jemu kan mi kene kan mi wole bla anga jamana ko dono ma famiyale ma hakli daele le o bena ami masala ka wala like sujet chamo ka munu nafa ka bo an kini kelen bla jirani kan wala samsi ka famiyale ani nafa chamo soro ala choya mina o kama kasanga ni bido ya banye anga wole sira mamima wole to ko Pap Diallo ni ale quartier général de la révolution QJR au président allié nité a chenfole anga plateau kan adilla ka temeya amma sala sujet baw kan munu yina ay famiyal temani wala li chamo soro ala bituguni ali debe amulo koro abina masala bi fana haba jiga fana ko obina famiyal chamo soro anga bi masala fana ami kuma ti anga mo wele lima. Bonjour monsieur Diallo. Bonjour Mariam. Bonjour. Bachitila. Ça va, alhamdoulilah. Ok, tabarikala. Pour les cas jomé bulu ka di ana jamo. D'abord, folie Mimbolo, oui, ka Mali Kunafuni, à Barila Befo, à Nyamoro Sofo, et encore que Amadou Diallo, Kaka Folie Béa. Au quoi fait, Morobe, ni Ubeka en Ladje, Bolo sans fait. Mali Kono, ani Mali Koka, Kubeka Folie Béa. Et Kadaka Foko, Binga Resoro, à quoi Keneka, on est Manisonja Belebele, surtout à la Kadaka Foko. Domi Flenina à Kerena, ni Amafumako le 14 janvier, ni Obé, en Atladji, Minamon Fumako, journée de la souveraineté retrouvée. Avant qu'un ARS Sakola, donc Mali a qu'un ARS Sakola, Mali a qu'un Jamanado Sakola, et Gela Tchama Kofe, vraiment Wilka Job Kofe, donc auto créé de ARS sur Akumana Yambi. Vraiment on est ma kafoline chamake kanyeshi d'abord Mali Kunafuna Barila Beta vraiment son jadu. Tabarikala. Inafa ya me anga invité ka foli kon kon la tugu amina hama jiga we sujet défini gaba billet 14 janvier amina kuma min ka wole bidon ya do min tere no ka nyeshi journée de la souveraineté retrouvée ni oye anga jamana ka yere ya seglier ama amina nyini ngal chamo ke anga invité la Pap Diallo mina famille chamo mina se ka soro souveraineté souveraineté yere mu fendi retrouver fen fele ba soro ku perdu la ko kuma ku klala na asigna kana tugu am se ka munike ka garder am se ka muninya anyi wala sanga se olu be jabi soro ay jëm kan ci fo kasi alabana. Maintenant monsieur Diallo amé fait gadon souveraineté est mu fendi. D'abord nya me ko souveraineté Toubabukana c'est le pouvoir de décision. D'accord. Okore muye bamanakana ka fangandima fangami ba ato ibisi ki ko jalatre ka be ire sakoma. OK. Donc fangami ba to isakuna ko de ke donc ama fo de mako souveraineté. D'accord. Bon nya ta bakruba la o sika so mina ko sobe o ye masaya di. D'accord. Nafoko le souverain o ye masaya. Donc souveraineté masaya parce que masaya o de sako beke kadaka masa sako de beke. Voilà donc aya ye bi ambe démocratie mi konana. A démocratie konana a yirala ka foko ko souveraineté ou la souveraineté appartient au peuple. Au début à la constitution konana. Donc bamonakana pour ko masaya oui parce que diamant détail. Donc bi ambe système mi kono politique mi kono o ye jamanadenw olu le sako de kan kɛ. Voilà donc mi se mi fɔ souveraineté ko la donc o de ɲini. OK ama jigiya souveraineté kɔni o tɛ fɛn dogolen ye mɔgɔ si ma tuguni. Invité ka kuma la a yira ko souveraineté de kɔrɔ ye pouvoir de décision i ka se ka i yɛrɛ kunkanko kumaw ka se ka o décision ta i yɛrɛ ye min fana bɛ an bɛ régime politique min kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma ko démocratie olu bɛ a yira k'a fɔ ko fanga walima jamanadenw de hakilina bɛ sanfɛ donc o b'a yira jamanadenw de ka hakilina o bɛ ta ka o labaara donc o de bɛ se ka kɛ i n'a fɔ souveraineté retrouvée mais ni retrouvée bɛ kuma o kuma la i b'a sɔrɔ o kun perdura de parce que a fɔra souveraineté retrouvée o b'a yira a sɔrɔla tuguni o kuma a tun b'an bolo wa a tilala na de wa. An bɛ se k'a fɔ dakuruya kelen na waati dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔna na an ka souveraineté tun bɛ anw bolo an ka masaya tun b'an bolo an tun bɛ an yɛrɛ sagoya la fo waati min na tubabuw nana ka na an sɛgɛrɛ ka na bi an kan
fo a labanna k'an ta ka an kɛ jɔn ye waati dɔ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko kun bɛ an ka mɔgɔbaw ta yan k'u kɛ jɔn ye Amérique jamana kan walima Faransi jamana kan en tout cas tubabu jamana kan u ka bɔ o la u ka tila k'u ka sɔrɔsiw ta ka na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ tuguni ka na an ka dugu minɛ ka tila ka kɛ an ka dugu ɲɛmaaw ye u ka sɔrɔsiw bila an kan u ka polisiw bila an kan ka na k'a fɔ ko u bɛ an ka ko ɲɛnabɔ an yɛrɛ pilasi la donc i b'a ye k'a fɔ ko o waati kɔnɔna fana an sago kun tɛ kɛ olu de sago kun bɛ kɛ anw kan donc anw b'u ka jɔnya la donc an bɛ se k'a fɔ waati dɔ kɔnɔ an ka masaya kun bɛ anw bolo ka tubabuw nana ka na bɔsi an na donc o kɔfɛ an ye ko talen ɲɛfɛ wulikajɔw dɔw fana kɛra an y'a ye Baba Modibo Keïta n'o kɛra Mali président fɔlɔ voilà le père fondateur du Mali donc ale ni a jɛɲɔgɔnw u ye bolo di ɲɔgɔn ma politiki sira fɛ ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o bɔsi tubabu la cogoya min na an ka jamana bɛ se ka bila an yɛrɛ sago la jamanadenw yɛrɛ fana sago la a kana bila tubabuw fana sago la donc o waati la an y'an ka indépendance sɔrɔ bon an bɛ se ka jilatigɛ k'a fɔ ko Modibo Keïta tile la tiɲɛ yɛrɛ la i b'a taa sɔrɔ an ka wari n'o kun ye CFA min tun bɛ yen a y'o bɔ yen ka na ni franc malien donc an bɛ se k'a fɔ ko nafolo sira fɛ an sago kun bɛ an yɛrɛ ka wari la ka d'a kan an sago kun tɛ CFA la CFA o ye tubabuw ta ye olu de sago kun bɛ o la donc an bɛ se k'a fɔ souveraineté monétaire olu kun bɛ an bolo politiki sira fɛ an ka assemblée nationale gouvernement président bɛɛ kun ye an yɛrɛ ta ye donc a kun ka di anw ye an ka bolo di ɲɔgɔn kɛ ni jamana minnu ye Modibo Keïta tile la an b'o bolo di ɲɔgɔn kɛ ni o jamanaw ye Modibo Keïta ka wulikajɔ fana kɔfɛ an ye k'a fɔ ko usine caman a y'o jɔ société caman a y'o jɔ donc o kɔrɔ ko an ka sɔrɔda bolo o kun tɛnkunnen don an yɛrɛ la an sago kun bɛ an yɛrɛ la donc politiki sira fɛ nafolo sira fɛ sɔrɔ sira fɛ cakɛdaw ka baarakɛyɔrɔ sira fɛ donc an sago kun bɛ an yɛrɛ la an ka seko ani dɔnko i b'a ye k'a fɔ ko o ko jamana baaraw o kun titinnen don an ka ɲɛnamayaw de kan an ka lɔnkow kan n'an ka sekow kan i b'a ye k'a fɔ ko semaine de la jeunesse kun bɛ yen binaliw ninnu bɛɛ kun bɛ yen donc o kɔnɔna na an ka hymne national an yɛrɛ y'a dilan n'an yɛrɛ ka seko n'an ka dɔnko ye an ka jamana tabiya ni tamasere caman an ka drapeau nin bɛɛ de kun ye an yɛrɛ ta ye donc an bɛ se k'a fɔ ko o waati kɔnɔna na Modibo Keïta tile la an bɛ se k'a fɔ ko anw b'an yɛrɛ sago la donc on était un état souverain ka tila ka da k'a fɔ ko le peuple aussi était souverain ka d'a kan an sago de kun tɛ kɛ nka mɔgɔ wɛrɛ sago kun tɛ kɛ nka Modibo Keïta ka fanga a kɛlɛlen a tila ka bɔ ka bin sɔrɔsiw dɔw fɛ ni o sɛbɛnnen ye Musa Tarawele ka tɔn ni Joseph Mara ninnu bɛɛ bɛ a kɔnɔna na cɛkɔrɔ Bagayogo ninnu b'a kɔnɔna na donc o kɛlen ka Modibo Keïta ka fanga ka daraki ka bɔ ka bin o kumana a kɛra sababu ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya taabolo dɔw bɛ yen olu tiɲɛna an bolo o kɔfɛ an kun tɛ an yɛrɛ sago la bilen ka d'a kan an y'a ye k'a fɔ ko programme dɔ tun bɛ yen tubabuw y'o dilan ka na ko o titi an kunna en 1984 n'u b'a fɔ ko programme d'ajustement structurel an ka Modibo Keïta ye cakɛdaba minnu dilan k'olu bɛɛ feere k'u bɛɛ privatiser ka an ka nafolo n'u kun ye franc malien an ka wari k'o bɔ yen ka na ni franc CFA ye donc an y'a ye k'a fɔ ko tuguni an kun tɛ an yɛrɛ sago la tuguni an kun bɛ tubabu jɔnya la an bɛ tubabu sago la ka daminɛ o waati la fo ka na ni démocratie fana nacogo la i b'a ye o programme d'ajustement structurel kelen o bɛɛ de continuera CFA olu continuera démocratie yɛrɛ ta jugera ka tɛmɛ hali Musa Tarawele ta kan ka d'a kan o ye mun fɔ ko démocratie kɔnɔna na ko lakana kɛbagaw n'o ye o ye an ka armée ko armée forte ko o man ɲi démocratie ma ko ni armée ɲɛnama jɔra ka jɔsɔ ka ɲa ko o man ɲi démocratie ma o kumana il faut que armée ka ci armée ka fɛgɛya armée ka affaibli donc walasa démocratie ka se ka ɲa o bolo o démocratie o ma a to an ka jamana tora an yɛrɛ sagoya la k'an ka politique kɛ ni an yɛrɛ sago ye walima k'an ka nafolo an ka sɔrɔda bolo k'o kɛ an yɛrɛ sago ye a bɛɛ privatisera donc an kun t'an yɛrɛ sago la depuis o waati fana na a ko fana gɛlɛyara tuguni ka d'a kan o démocratie yɛrɛ ma kɛ démocratie ye tuguni mais a kɛra démocratie de ye c'est à dire ka kɛ démocratie min ye maa damadɔni ta ye olu maa damadɔni ta soit ye président soit ye ministre soit ye député
nka olu yɛrɛ président n'o o ministre walima o député olu yɛrɛ kun t'u yɛrɛ sagoya la olu fana kun bɛ taa u bɛ bila tubabuw sagoya la ni maliyɛn y'u ta fɔ ni faransi y'a ta fɔ a bɛ to faransi ta de la a bɛ to mali ta la donc an y'an to la ka na fɔ a bɛɛ continuera an ka na fɔ amadu tumani tile la rébellion ka wuli ka sɔrɔ sɔrɔsiw de armée t'an bolo anw ta yɛrɛ sago la fo an ka wele de da jɔnla tile la walasa tubabuw kana tuguni ka na an dɛmɛ tuguni ka an ka jamana bila armée française sagoya la tuguni an ka to la IBK ka tila ka segin ka na Kidali ka minɛ na an ka jamana dugukolo o tɛ an sagoya la donc souveraineté tɛ an bolo n'i y'a ye k'a fɔ ko IBK ala ka hinɛ la n'a ko ye kuma ta k'a bɛ cɛfarinya kuma fɔ walima k'a b'a yɛrɛ sagola kuma fɔ walima n'a bɛ jamanadenw sagola kuma fɔ i b'a ye tubabuw bɛ kuma RFI sanfɛ ko wa a terikɛ dɔw bɛ yen ko a tɔgɔ bɔra kɔnɔ u b'u ko tɔgɔnin fɔ IBK b'a datugu donc a kun minɛnen don fan bɛɛ fɛ jamana kun t'a yɛrɛ bolo u bɛ nkalon tigɛ coronavirus bɛ na nin bɛ na patati patata nin bɛɛ nkalon an kun t'a yɛrɛ bolo bilen fo ka na ni MINUSMA ye MINUSMA de bɛ na ka na an lakana donc parce que an ka sɔrɔdasiw an ka armée kun tɛ se k'i jɔ k'a yɛrɛ lakana ka da kan minɛn fɛn fɛn ani labɛn fɛn fɛn bɛ yen min kan ka bila sɔrɔdasiw ka niveau la walasa an ka jamana ka se ka lakana ka kɛɲɛ ka bɛn ni an yɛrɛ sago ye voilà donc olu si ma se ka ɲɛnabɔ donc an bɛ se k'a fɔ ko o waati bɛɛ kɔnɔna na souveraineté kun tɛ an bolo maintenant retrouver ye mun ye o ye don min na wulikajɔ kɛra jamanadenw fɛ ni o wulikajɔ kɛra tɔn min ɲɛmɔgɔ la donc jamanadenw ka wulikajɔ min kɛra ni a ɲɛmɔgɔya o tun bɛ tɔn min bolo ni bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ la n'an b'a fɔ o ma ko M5 RFP donc o wulikajɔba min kɛ k'a fɔ ko fanga min bɛ an kunna ni o tɛ jamanadenw sago la fo ka taa kɛ faransi sago la o kumana o fanga in ka wuli ka bɔ an da la n'o ko IBK ka fanga ye donc wulikajɔba kun ka donc o wulikajɔba min kɛra a kun tagara cɛ ni mun ye sɔrɔdasiw dɔw fana wulila ka wulikajɔba kɛ ka mugu ni kisɛ ta sɔrɔdasiw fana bɛɛ tɔgɔ la donc tɔn min bɛ kun bɔ o ɲɛfɛ an b'a fɔ o ma ko CNSP sɔrɔdasiw tɔgɔ la donc o CNSP o ni o M5 RFP olu ka bolo di ɲɔgɔn ma o kun cɛra ni min ye o kɛra IBK ka fanga ye min tun bɛ faransi sagoya la min tun bɛ tubabu sagoya la donc c'était pas un régime souverain mais c'était un régime sous tutelle donc à ce moment souveraineté ko kuma kun tɛ yen yɔrɔ la donc o wulikajɔ min kɛra ka fanga in bin o kumana u nana ni fanga kura min ye an bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko waati kuru kɔnɔ san 2 kɔnɔna na u sera ka mugu ni kisɛ caman ko o san k'o di an ka sɔrɔdasiw ma ka tubabu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka Barkhane gɛn ka G5 Sahel ko gɛn ka MINUSMA gɛn ka tɔ to Mali yɛrɛ armée gansan ye donc an ka wulikajɔ kɛ sa walasa an ka se ka jugu gɛn ka bɔ an ka jamana kan tubabu dɛsɛra ka min kɛ an yɛrɛ ka se k'o kɛ donc an bɛ se k'a fɔ depuis o waati la an commencera ka an ka sécurité ko olu sɔrɔ an ka lakana ka titi an yɛrɛ kan a ka bila an yɛrɛ fana sago la donc an bɛ se k'a fɔ o sira fɛ souveraineté retrouvée kuma bɛ se ka fɔ filanan ye min ye i b'a ye k'a fɔ ko an ye nin fanga ninnu ta kuma parce que 14 janvier yɛrɛ nana min kama fanga talen a ma bɛn faransi ma cogoya min na faransi fana ka ciden mun fana bɛ yen ni o CEDEAO ye o CEDEAO min sigira Mali ni jamana caman fɛ pour que nɔgɔya da ka se ka kɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma farafindenw yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ an ka fɛnw yɛlɛma ɲɔgɔn bolo an ka taa bɔ ɲɔgɔn ka so ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔna na an ka se ka sanni ani feere kɛ an ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya kɔnɔna na CEDEAO sigikun min kɛra o ye a laban kɛra min ye CEDEAO kɛra sisan faransi ka bolokɔrɔminan ye min bɛ jamanadenw yɛrɛ bɛɛ minɛ k'u bisi k'u mɔnɔ k'u nafamayɔrɔ bɔ k'o kɛ ka qu'on appelle CEDEAO ɲɛmɔgɔ o ni faransi ɲɛmɔgɔ k'olu balo quoi k'olu bila hɛrɛ la ka an to degun kɔnɔna na donc o minnu fɛnw kɛra wulikajɔ ko in kelen dɔrɔn a ma bɛn faransi ma faransi fana ye CEDEAO fana activé k'u ka embargo sigi Mali kun o y'a sɔrɔ tɔɔrɔ b'an kan gɛlɛya b'an kan i y'a ye k'a fɔ ko sira bɛɛ fɛ jalisiw b'an kan an ka mɔgɔw bɛ bolila ka bɔ u ka dugukolo ninnu fan fɛ ka na u daga dɔw nana Bamakɔ
dɔwɛrɛ an b'a fɔ o ma ko déplacé dɔwɛrɛ fana taara jamana wɛrɛ kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko réfugié donc gɛlɛya tun bɛ maliyɛnw kan waati kelen na CEDEAO ma ɲinɛ anw na CEDEAO tila ka min tuguni ka tila ka embargo fana sigi a kun ko walasa u b'an diyagoya ko IBK min bɔra fanga na walima o IBK bɛ segin walima sɔrɔdasiw minnu ye fanga ta olu ka fanga bila donc sisan ni u y'o kɛ ni o ye ni ɲɛmɔgɔ b'a sɔn o tuma na u bɛ gɛlɛya titi jamana kɔnɔ ni gɛlɛya titira jamana kɔnɔ o ka kɛ sababu ye ka jamanadenw fitini u ka wulikajɔ kɛ walasa u ka jamana ɲɛmɔgɔ kama u ka se ka sɔrɔdasiw ninnu kɛlɛ donc o de tun b'a fɛɛrɛ o ye mun ye ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw ye min bɛ fanga na ani jamanadenw bɛ yen k'olu kɔdi ɲɔgɔn ma k'olu fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma n'an fara farala olu b'u sago kɛ olu ye tubabuw yɛrɛ de ka taabolo ye le système de diviser pour régner donc u ye embargo in kɛ o de kama mais embargo in kelen a kɛra ko wɛrɛ ka d'a kan o jamanadenw o tɔɔrɔ n'o tɔɔrɔ min tun b'o kan ils ont préféré la dignité à la richesse donc à ce moment u ko ko hali ni embargo bɛ k'u kan hali n'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ u faga de olu tɛ bɔ ɲɛmɔgɔ ninnu kɔ olu k'u ka danbe olu ka fierté donc o kɛra sababu ye ka jamanadenw yɛrɛ ka danaya tɔ ta k'o ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma ka d'a kan ɲɛmɔgɔw fana y'u jɔ k'a fɔ ko ni CEDEAO ye embargo kɛ olu kan a don an ka minisiri 3 fois bi général de division Abdoulaye Maiga premier ministre do général premier ministre donc ale yɛrɛ de bɔra a don a taara colonel ka discours kɛ ko bɔn ko CEDEAO ye embargo min kɛ an kun ko an yɛrɛ fana bɛ embargo fana kɛ CEDEAO kun ko hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que a don a kɛra jatigɛ de ye ka ɲɛsin jamanadenw ma embargo kuma in fɔlen mais an fana ka ɲɛmɔgɔ fana kumanen a kɛra jigisigi de ye an y'a dɔn ko bi bi in na tiɲɛ yɛrɛ la cɛw jɔ de b'an kɔfɛ an bɛ se ka jama u b'an kɔfɛ cogo min na u b'an ɲɛ o fana cogo la donc o danaya min kɛra dɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔ ni kɔmɔgɔ parce que tigɛna de tun bɛ yen mais o danaya min kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye kɛ un peuple dafalen an ka sɔrɔ ka ɲɛsin juguw ma kɛnɛma juguw ma ani kɔnɔna juguw nka o yɔrɔ kelen na fana i b'a ye k'a fɔ ko kɔnɔna jugu dɔ tun bɛ yen ko olu ye dɔgɔtɔrɔ ani économie dɛ professeur ani économie dɛ ko non ko ni CEDEAO ye sanction min k'an kun ko tile 3 ko maliko bɛ ban ko kɔngɔ b'an faga ko sara fana tɛna kɛ ko ne sara ko bannen depuis embargo yɛrɛ kɛra sara cayara sara kɛra an ma sa an kɛra yɛrɛ ta ye an kun t'a dɔn k'a fɔ ko hɛrɛ fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o hɛrɛ bɛɛ dafalen an y'o sɔrɔ wa depuis embargo yɛrɛ kɛra depuis Mali yɛrɛ kun dara i b'a ye tuma bɛɛ a bɛ fɔ ko la balance commerciale du Mali est déficitaire mais embargo kɛlen dɔrɔn an ka balance commerciale kɛra excédentaire de o kɔrɔ ye mun ye sanni ni feere kɔnɔna na cɛnni ma don kun an ye bénéfice de sɔrɔ voilà donc an bɛ se k'a fɔ o kɔnɔna na donc an kɛra an yɛrɛ o degun kɔnɔna na donc an b'an yɛrɛ sago de la an bana tubabu ma ko a tɛ kɛ tubabu sago ye a bɛ kɛ an sago ye an na sɔn ka ni bɛ to a la bi wa a tora an sagoya la wa halisa an bɛ aw sagoya de la donc o de y'a to a bɛ fɔ ko souveraineté retrouvée parce que décision fɛn bɛ ta maliyɛndenw de y'a décision ta surtout ka tila ka bɛrɛ bɛn ni président ye principe saba mun di ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ a bɛ kɛ d'abord dans le respect de la souveraineté de l'État donc an yɛrɛ sagoya ko o de bɛ bonya diyagoya filanan n'a ka d'anw ye an b'an kun di an kuncibaga min ka d'an ye an b'an kun di yen n'a ka d'an an bɛ taa Chinois fɛ yen o b'an yɛrɛ sagoya la n'a ka d'an an tɛ taa Faransi n'a ka d'an an bɛ taa Russie la n'a ka d'an an tɛ taa Occident an tɛ taa États-Unis n'a ka d'an an bɛ taa Turquie min ka d'an an b'o de kɛ mɔgɔ si t'a fɔ an ɲɛna bilen ko taa karisa fɛ kana taa karisa fɛ i taara karisa fɛ e ni ne man di parce que o de ka di Faransi ye n'an taara Russie fɛ a tɛ kuma o fɛ bilen an bɛ sanction k'an kun an ko an bɛ taa maa min fɛ yen maa min ka d'an ye wa a bɛ kɛ an ka bonya de kɔnɔ sabanan ko jamanadenw sakona ko ni jamanadenw ko min o de bɛ kɛ wa hakilinata tɛ dɛ u sago hali ni maliyɛn bɛɛ bɛnna kan bi k'an ka maliko jɔ maliko bɛ jɔ bi an sagola ko o de bɛ kɛ a tɛ mɔgɔ siɲɛ sara de sisan an b'a mamuso ka ganforo de kɔnɔ voilà donc sisan o de ye souveraineté retrouvée n'a y'an ka invité ka kuma ninnu ta k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bakuruba la a ka kuma la a y'a yira k'a fɔ wagati min na an tun bɛ colonisation kɔnɔ an kun t'an yɛrɛ bolo
le père fondateur du Mali Modibo Keïta ale de nana kana an ka jamana segi k'a kɛ an yɛrɛ ta ye ni o kɛla Mali ye nka ale ka fanga dafirilen kɔfɛ président minnu nana o kɔfɛ olu ka temps kɔnɔ an bɔra an yɛrɛ bolo ka d'a kan an kɛra jamana wɛrɛ bolo kɔnɔfɛn ye ni an bɛ se k'o tɔgɔ fɔ Faransi jamana nka san caman kɛlen kɔfɛ o kɔnɔ fo kana se IBK ka wagati ninnu ma donc ni mouvement ni wulikajɔw kɛra walasa an ka jamana bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ cogoya min na o de kɔfɛ sɔrɔsiw nalen fanga la an ka jamana ka yɛrɛya segin o wagati min na an senkɔrɔma cɛla kosɛbɛ a ma dogo mɔgɔ si la Faransi jamana kɛlen kɔfɛ k'a ka kumaw ni a ka bɔliw kɛ min na CEDEAO ye embargo bi an kan o wagati la CEDEAO jamana bɛɛ y'a ka datugu Mali ye fo n'a kɛra la Guinée Conakry. Guinée parce que Guinée ni Mali Sékou Touré y'a fɔ k'a da ko c'est deux poumons dans un même corps. C'est-à-dire adamaden fo fila bɛ farikolo kɔnɔ cogoya min na Guinée ni Mali bɛ ten de a tɛ kun Guinéen na k'a fɔ i b'a dafiri Mali da la a tɛ kun Malien fana ye i ka dafiri Guinéen da la o b'a to hali coronavirus tɛ bana dɔ kun nana waati dɔw la Ebola ko Mali i ka datugu parce que ko Guinéen man kɛnɛ Mali ko k'a tɛ se ka datugu Guinéen ye Ebola b'an bɛɛ faga an y'an ka dayɛlɛ frontière dayɛlɛ donc Mali ni Guinée c'est deux poumons dans un même corps. Wagati la donc la Guinée Conakry dɔrɔn de ma ka datugu Mali ye nka an ye wagati caman gɛlɛmanw fɔ k'i fɔ ka se bi ma a bɛ ten tɔ de ko je préfère vivre un jour dans l'indépendance dans la liberté que de vivre 100 ans dans l'esclavage Mali ta kɛra o de ye wa an bɛ se ka fɔ hali AES ta ye o de ye an b'a jigin a faamuyali caman sɔrɔla souveraineté ko in na kumaw la yirala k'a fɔ Mali ka yɛrɛya kun tilala la nka a seginna an bolo mais n'an bɛ fɛ k'a dɔn sisan est ce que an y'an ka souveraineté bɛɛ sɔrɔ an ka souveraineté dafalen b'an bolo a dafalen ba a tɛ se ka dafa tellement k'a dafara f'an taara dɔ wɛrɛ ɲɛɲini tuguni parce que an bɔra Mali ko souveraineté yɛrɛ la sisan an bɛ AES ko la sisan donc o kɔrɔ ye mun ye Mali yɛrɛ bɛ na tunu ka Burkina tunu ka Niger tunu ka sɔrɔ ka na ni AES ye wa AES fana bɛna kunbaya sisan ka taga kɛ Afrique yɛrɛ fɛngɛ donc o tali de b'an bolo mais anw tɛ se k'o kɛ tant que anw t'an yɛrɛ sago la tant que anw ma an ka souveraineté sɔrɔ n'i y'a ye bi CEDEAO min ko embargo sigi an kun ni o CEDEAO kun ko coup d'état kɛlen Niger Tchani président Tchani général a nalen ka na Bazoum gɛn ka bɔ yen CEDEAO mɔgɔw ko k'u bɛna mugu ni kisɛ ta k'u ka Tchani gɛn tila ka segin ni Bazoum ye o yɔrɔ la Mali bɔra ka fɔ ani Burkina ko n'u ye kisɛ kelen wuli ko an pɛrɛnnen don mugu ni kisɛ k'u bɛ CEDEAO bɔ a la k'u ɲɛsira Niger ma c'est comme si u ye guerre kɛ olu fila de la sisan n'i ka souveraineté ma dafa i bɛ nin fɔ cogo di donc an ka souveraineté dafalen b'an bolo ni Ala ka dɛmɛ ani an teri ɲɛnamaw fana ka dɛmɛ donc diɲɛ yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn dɛmɛ de an ye dɔw dɛmɛ kunu dɔw fana y'a dɛmɛ bi parce que hali ni Algérie ta Algérie jamana dɔ bi parce que Mali de ye ko nɔgɔya a bolo ni Mali kun tɛ Algérie kun tɛ se ka indépendance sɔrɔ nin cogoya la an y'u dɛmɛ nka hali n'a sɔrɔ bi Mali ni Algérie fana a bɛ cogoyanin dɔ la o kɔni kɛra wa min kɛra o bɛ fɔ nka est ce que an ka souveraineté ni o ye an ka yɛrɛya ye an ka pouvoir de décision ye an bɛna se k'a garder a bɛna se ka to a bolo la tiɲɛ don an ye wagati gɛlɛmanw caman vécu an y'a sɔrɔ a tilala ka tila an na est ce que y a moyen que dans le jour à venir a ka se ka tila an na hali n'a sɔrɔ an ka laɲini tɛ awɔ bon i b'a dɔn fɔlɔ a bɛ tila an na kun min na parce que maa damadɔni de bɛ taa fanga ɲini walima maa damadɔni de bɛ wulikajɔ kɛ walasa k'an bɔ tubabuw bolo mais ni zi nata ye Facebook b'an bolo WhatsApp b'an bolo donc mɔgɔw bɛ bɔ kunnafoniw kalama waati bɛɛ waati jɔnjɔn yɛrɛ la donc nkalon fɔlɔ a bɛ fɔ ko nkalon mɛnna cogo o cogo ko tiɲɛ bɛ kɔ la mais bi ka Facebook ni WhatsApp to i ye nkalon tigɛ dɔrɔn sɔrɔ tiɲɛ bɔra voilà donc mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran bi ka nkalon tigɛ ka d'a kan kunnafoni carilen don kosɛbɛ bɛɛ bɛ accès sɔrɔ a la filanan ye min ye jamanadenw de wuli ka jɔ kɛ ka taga ni fanga in ɲini ka taa souveraineté ɲini ni ɲɛmɔgɔw fana nana ka na a tɔ dafa quoi donc an dun b'a dɔn k'a fɔ ko u b'a fɔ cogoya min na Chine président a ko lorsque une idée s'empare des masses populaires elle se transforme en une force qui est capable d'apaiser les océans les plus agités et de réduire en poussière les montagnes les plus élevées. Ko hakilina n'a ye faso jama kunbɛn a bɛ yɛlɛma
fanga b'a la quoi a bɛɛ yɛlɛma ka kɛ barika dɔ de ye o barika in tellement que a fanga ka bon kɔgɔji ja wulila cogo cogo a bɛ se ka kɔgɔji na mada quoi kulu bɔnna ka jan cogo cogo a bɛ se ka kulu in ci ka kɛ bugunjɛ ye donc o kɔrɔ ye mun ye une fois que le peuple a pris conscience foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ala ta kɔfɛ min bɛ se ka peuple ka marché ka bali quoi donc nin souveraineté an y'a diya dɔn ka da kan an y'a ɲini a mɛnna an kun b'a mɛn de an kun t'a ye nka bi bi in na an y'a sɔrɔ fo an b'a kɔnɔ fɔlɔ fɔlɔ mali kun bɛ cogoya min na kɛnɛ ma an kun bɛ an dogo dogo faransi n'a fɔ k'i ye maliyɛn f'i bɛ dogo mɛ bi yan non ni nana f'i bɛ ni ye maliyɛn hali tɛ sɔn k'i tɔgɔ fɔ fɔlɔ a ka di e de jama k'i ye dɔrɔn k'a fɔ ko hali nin ɲɛ o de ye maliyɛn ye i ma ye a donc sisan an y'an ka souveraineté sɔrɔ an y'an ka masaya sɔrɔ an kɛra an yɛrɛ ta ye sisan quoi donc nin min sɔrɔlen fɛn an bolo diɲɛ la fo laran tɛ nin bila mɔgɔ si tɛ k'i ka mɛ ko fɛn ma jugu ka jɔn jamana bɔ an bɛ jɔ an bɛ jɔnya la jɔn mɛ ni jɔn ni mugu ni kisɛ ni nafolo ni jɔn ma ka ban a cɛ a bɛ mɛtiri minɛ dɛ wala donc an dun mɛnna jɔnya de la bon an ka mɛtiri ninnu ja an ye k'a fɔ ko an bolo waraw don an bolo kulu don an taara sɔrɔ fɛnw de don carton de don ou bien an bolo waraw don an taara sɔrɔ jakumadennin de don donc an ye k'a fɔ ko an yɛrɛ de an waralama de bɛ an waramasalama de b'an yɛrɛ bolo bi donc an hakilina tigɛlen don passe k'a fɔ ko nin souveraineté in nin tɛ bɔ an bolo bilen donc an bɛ taa ni nin san de sisan an fana bɛna mara de kɛ sa ka fana parce que il faut que tubabuw ka b'u fana fɛ yen ka na baara la fana fɛ yen an b'u ta baara la. Tiɲɛ don o fana bɛ kɛ o bɛ sira bɛ ka tagama yɛrɛ ka ban parce que n'i ye a ta lajɛ fɔlɔ an bɛ jɔ n'a tubabu faransi jamana bolo fɔlɔ fariya kun tɛ i n'a fɔ u bɛna se ka ko dɔ kɛ an na physiquement ou fɛn wɛrɛ mais u kɛlen ka sira in ta k'a sigi an kunkolo de kɔnɔ hakili yɛrɛ de kun a bɛ kun bɛ hakiliw de kɔnɔna la ko ninnu bɛ an sanfɛ an tɛ se ka bɔ ninnu bolo ninnu ni ninnu tɛ an tɛ kɛ fosi o de faamuyali kun bɛ hakili la hakiliw dayɛlɛ la sisan nɔ faamuyali caman olu kɛra nka maintenant est ce que souveraineté yo an ka yɛrɛ diya in sɔrɔli o a bɛ se ka daw yɛlɛ an ɲɛ a bɛ se ka mun ni mun de avantage jumɛn a bɛ se ka ba jumɛnw de yɛlɛ an ɲɛ ɲɛtaga sira fɛ ani fɛn wɛrɛ. Bon Marley b'a fɔ cogoya min na ko ni da kelen sɔrɔla ko da woloba de bɛ dayɛlɛ wa donc bi bi in na da min bɛ yen ni o y'a se k'a fɔ k'u b'a sɔgɔ an da la k'a fɔ ko bolodiɲɔgɔn bɛ an ni u ni ɲɔgɔn cɛ walima u bɛ t'u ka warimisɛnnin ninnu ci an ma k'u bɛn'o wari ninnu tigɛ o yɛrɛ diyara anw ye ka d'a kan o bɛ kɛ sababu ye ka da caman yɛlɛ an ye i m'a ye an ye mine dɔ dayɛlɛ Burkina mine lithium dayɛlɛ fɔlɔ an ka sanu an y'a contrat bɛɛ lajɛ ka tubabu kɛ bilɛ ka kɛ wo la président y'a fɔ o don na donc nin bɛɛ kɛra donc o sira fɛ an ye k'a fɔ ko an bɛ ka ani kɔrɔlen ni kura ani sisan tɛ kelen tuguni an b'an yɛrɛ sago a la sisan ni n'an ko min ni ko an k'an dɔrɔn an bɛ gɛn i ni ka fɛn bɛɛ ka taa an yɛrɛ b'an ka sanu bɔ an yɛrɛ ye bon n'i y'a ta sɛnɛ sira fɛ an yɛrɛ bɛna commencer k'an ka sɛnɛw kɛ an yɛrɛ ye an bɛna commencer k'an ka usine dayɛlɛ an yɛrɛ ye bon a tɛ mɛn an bɛna franc CFA in fana bɔ yen an bɛna ni an yɛrɛ ka faraw ye donc voilà donc sisan c'est pour dire que o da ninnu bɛɛ de bɛna continuer ka dayɛlɛ au lieu que an ka ko ta kɛnɛ ma ka na n'a y'an fɛ yen an b'a dilan an yɛrɛ fɛ yan an yɛrɛ sago la yan min c'est à dire an bɛ balo fɛn min na an yɛrɛ bɛ fɛn minnu sɛnɛ wa an bɛ fɛn minnu sɛnɛ fɛn min bɛ an balo donc sisan ka bɔ tubabuw ka u ka sɛ n'u ye sɛ faga u fɛ yen u b'a nafama yɔrɔ bɛɛ bɔ ka sɔrɔ ka prix bien k'u la ko o sɛ ko sɛ wa mun de poulet de chair suguya dɔ tun bɛ yen o tolilen tun bɛ cɛ carton kɔnɔ an kɔnɔ ko o fili an kan an b'o dun ou bien municipal mɔgɔw bɛ na an fɛ yan poulet de chair n'o ye tubabuw ta ye o de an ka farafin sɛ dumanba ye u bɛ na sisan k'o farafin sɛ da gɛlɛya o la mun sara ye 20,000 ni 40,000 ninnu an tɛ se ka farafin sɛ dun parce que o b'a sɔrɔ o ye farafin sɛ bɔ 300 la ka taa kɛ 1,000 2,000 1,500 donc municipal mɔgɔw bɛ na sara bɛ d'u ma 1 million 2 millions donc olu b'u fa farafin sɛ la ka sɔrɔ u ka poulet de chair tolilen ninnu ta k'o d'a ma sisan k'o da bi k'o feere 300 400 an m'an fa olu la donc nin ko bannen pewu an yɛrɛ bɛna ɲɛsin an yɛrɛ ka sɛ labɛnnenw wala an yɛrɛ ka balo labɛnnen an ka pomme de terre n'an ka zamɛ n'an ka fɛnw an yɛrɛ b'u bɛɛ dilan i bɛ zamɛ dilan ni fɛn fɛn a si tɛ bɔ Faransi tulu min kɛla tulu bɛ dilan an fɛ yan tomati min bɛ k'a la a bɛ k'an fɛ yan jaba min bɛ k'a la a bɛ k'an fɛ malo min bɛ k'a la a fɛ jɛgɛ ba an ka baji falen don jɛgɛ bajoliba a falen don jɛgɛ la tɛ o b'an fɛ yan donc an bɛna plan kɛ k'o jɛgɛ ninnu caya donc an b'an ta kɛ donc sɛ zamɛ ma fɛn o fɛn man diya an yɛrɛ b'an fa
jamanaden bɛɛ b'i diya. Mais i ka nin kuma ninnu kɔfɛ est-ce que souveraineté jɔyɔrɔ dɔ bɛ an ka jamana développement fo ka taa se AES développement fana na. Mais bien sûr parce que yɛrɛ sago ye mun ye n'i b'i yɛrɛ sagoya la mɔgɔ tɛ den ta ka kɔsi i yɛrɛ ma o. Tiɲɛ don. Mɔgɔ tɛ se ka kojugu k'i yɛrɛ la o a ka di bɛɛ ye k'i se k'i nimisi ka wasa de. Donc fɛn min b'a nimisi wasa mais an b'o laɲini o fɛn min b'an tɔɔrɔ k'an to yan an tɛna sɔn k'o laɲini o mais fɛn min b'a nimisi wasa an b'o de laɲini donc bɛɛ jamanaden bɛɛ n'a ye fɛn min ɲini k'a fɔ ko nin de y'an sago ye donc o de bɛ kɛ c'est aussi simple que ça mais n'an ko ko nin y'an sago ye tɔw a ka kɛ tɔw sago ye a kana kɛ an sago ye ça veut dire que nous ne sommes pas souverains donc an bɛ fɛn min ɲini an t'o sɔrɔ mais ni fɛn min bɛ i sagoya la mais c'est fini débat wɛrɛ tɛ o hɛrɛ dɔrɔn de don. Mais an bɛ ka Mali ka souveraineté retrouver an b'o journée laɲɛnamaya chaque 14 janvier mais AES jamana tɔw dun est-ce que eux aussi ils sont souverains? Oui, ils sont souverains mais comme kɛlɛw taabolo ma kɛ kelen ye parce que Mali de fɔlɔ ta kɛra bon Burkina ta ye tuma min na Burkina sɔrɔ an libéré bɛ ka ban quoi donc an fana tun b'a fɔ ko Burkina bɛ o fana ka bouclier bon Niger fana kɛra o y'a sɔrɔ Mali ni Burkina fana libéré la donc an bako kɛra cogo cogo bon fana donc an fana Burkina ni Niger kɛra Niger fana ka bouclier donc ko taabolo tɛ kelen mais an de fɛ yan souveraineté retrouvée bɛ yen mais olu fɛ yen bon olu ma o si an bakuruba ma sigi u kun f'u ka se degré ma bon voilà donc an ko de fait que an ka souveraineté retrouvée donc o fana souveraineté fana tɔw dayɛlɛla ka taa o fiɲɛ fana cira olu fana niveau la donc u fana d'u jala jɔ quoi donc Mali c'est parce que Mali filɛ nin quoi Mali de leader ye Mali c'est à dire Mali bɛ fɛn bɛɛ décider ni Mali bɛ décider o de bɛ kɛ voilà donc de fait que an ye hɛrɛ sɔrɔ tɔw bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni Mali degunna bɛɛ bɛ degun mais ni Mali lafiyara bɛɛ bɛ lafiya voilà donc ils sont souverains et surtout an bɛna taga an ka AES min na c'est pour cela que quartier général de la révolution an bɛ ka laɲini ye mun ye an ka taa joona joona fédération na donc n'a kɛra fédération sisan non o tɛ souveraineté dɔrɔn dɛ o y'a kɛlen dɔ wɛrɛ de sa an tɛ kɛ impérialisme ye mais voilà mais an bɛ kɛ an tɛ kɛ envahisseur fana ye mais an kɔni b'an sago la voilà an ma sago de kɛ farafinna wa n'i ko an sago tɛ kɛ an bɛ i fara kan. Mais ni AES jamanadenw i n'a fɔ so bɛ wele saheliens de ni saheliens bɛɛ y'a fara a décision ta sisan nɔ k'a fɔ ko bon an bɛ fɛ ni jamana saba ka kɛ jamana kelen est-ce que e ka faamuyali la ça c'est une bonne idée? mais o de ye an ka laɲini ye an ka laɲini tɛ fosi ye ni o tɛ parce que ni jamana ninnu filɛ nin ye ni jamana bɛɛ ko jamana kelen ye en 1885 la conférence de Berlin o ye ɲɔgɔn ye min kɛ Allemagne ni Faransi ni Alimamu ni hali Rusi yɛrɛ u bɛɛ tun bɛ yen olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka na an ka dugu ninnu fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka Côte d'Ivoire si Côte d'Ivoire sama gere Haute Volta Ghana ko ye fɛn fɛn gold c'est-à-dire Mali ko ye Soudan français ka u tɔgɔ ninnu dila to olu dina ka na an bɛɛ cɛci k'an bɛɛ fara fara k'an fara fara tila ka na an bɛɛ kelen kelenna bɛɛ minɛ donc solution ye min ye dɔrɔn il faut que an ka fara ɲɔgɔn kan. Voilà, donc on met d'abord des bons gens, un seul État, États-Unis lajɛ, États-Unis kun bɛ anglais ou ka jɔnya de la o. Oh mais olu fana ye wuli ka jɔ kɛ dugu 13 dugu 50 kɔnɔna la dugu 13 olu ko non ko bon ko olu ka yɛrɛma yɔrɔ ta olu bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ jamana kelen donc olu bɛ kɛra jamana kelen jamana tɔw minnu bɛ anglais ka bolo kan u b'a bɛɛ minɛ u la donc an fana AES saba an b'a fara ɲɔgɔn kan sisan ka kɛ jamana kelen n'an kɛra jamana kelen bon Niger bɛ dilaja ka Benin ta Burkinabé bɛ Ivoire minɛ an bɛ wɔlɔfɔw ta ka fara kan donc a dɔɔni de don an bɛ bɔ min kalama o y'a sɔrɔ farafinna wasi a bɛɛ kɛra kelen ye. donc n'Ala sɔnna ma AES bɛna kɛ délivrance Afrique jamana tɔw ye a se bɛ Ala ye a nɔgɔya bɛ a yɔrɔ fana mais jɛmukan bɛ ka taa kuncɛyɔrɔ la mais e yɛrɛ ka faamuyali la walima QJR ka faamuyali la est-ce que an bɛna se ka nin souveraineté in garder qu'est-ce qu'il faut pour la garder? Non c'est-à-dire n'o de f'i ɲɛna souveraineté bilacogo t'a la o c'est-à-dire bilacogo t'a la parce que an ni de b'a da fɛ parce que ni i tɛ fɛn min dɔn i tɛ fɛn min diya dɔn quoi n'i y'o dɔn i t'o bila bilen o donc c'est pour dire que surtout an ka génération ni an mɔkɛ ninnu ka génération tɛ génération suguya kelen ye bon Facebook u t'olu fɛ yen WhatsApp u t'olu fɛ yen wa olu ja kun ka fɛn kɛ tubabu ɲɛkɔrɔ bon an dun filɛ nin an ɲɛ donnen don tubabu la de an ɲɛ donnen don tubabu la de i b'a fɔ an tɛ seerew ya dɔn c'est même plus la même chose sira yɛrɛ tɛ tubabu yɛrɛ bɛ siran anw ɲɛ bi parce que n'anw ɲɛ bɛ bago ma de parce que an ɲɛ donnen don u la de bon olu kun ɲɛ donnen don an mɔkɛw la mais sisan an de ɲɛ donnen don olu la quoi
Maintenant an b'an yɛrɛ sago la sisan diɲɛ évoluera mais hali Macron ninnu ni fɛn n'u ka kuma na u b'a fɔ ko cɛ fɔlɔ ni bi tɛ kelen ye mais diɲɛ taabolo bɛ ka yɛlɛma quoi mais donc farafinya yɛrɛ de bɛ ɲɛfɛ sisan quoi mais surtout an dɔw talen Cuba anw ta dɔn ko farafin yɛrɛ k'u ye o si fɛ mais an talen an ka fɔ ko mais farafin tɛ ko nɔgɔlen ye farafin ye masaw de ye bon tubabuw ko ko caman dogo an na bon an bɔra a bɛɛ kalama ouais ni kun ye kira dɔw ye u b'a fɔ k'u fara jɛlen don ja an taara tila ka bɔ k'olu farafinnen don an ye faraw dɔw bɛ yen u ja u t'u k'olu jɛman bɔ ko faruna wa mun de ko ja u ko ye finman ye donc an ye k'a fɔ ko ja tubabuw y'an tromper de ka nkalonbaw tigɛ an ye dɛ mais sisan an ɲɛ yɛlɛla donc an tɛna se an yɛrɛ t'u bolo et puis seko ni dɔnko min kekuya min bɛ an ka génération ni jagɛlɛya min bɛ anw na vraiment kɛcogo wɛrɛ t'a la tuguni an ka souveraineté bɔsi cogo foyi t'a la parce que an y'a ja dɔn ka ban quoi voilà nka n'i ye a ta k'a lajɛ nin wagati laban na surtout bɔlɔlɔsiraw sanfɛ a yela k'a fɔ faransi jamana kɔnɔ maliyɛndenw dɔrɔn tɛ mais saheliens yɛrɛ i n'a fɔ mali burkina faso niger jamanaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don faransi jamana ma a dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka kulu sigi a tɔgɔ da ko groupement pour sauver le mali ko AES jamanaw bɔra CEDEAO la a man di u ye u bɛ wulikajɔ ni ko sugu bɛɛ kɛ walasa jamana saba ninnu ka sigi CEDEAO kɔnɔna la nka na olu u bɛ cogo min na a bɛ n'a fɔ jama dɔɔni bɛ u bolo mɔgɔw dun mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ u tɛ sɛgɛn fana AES bɛ wulikajɔ la cogo min fana b'u ka wulikajɔ la kɛrɛfɛ ten tɔ ni olu fana nana mɔgɔw sɔrɔ ka influence kɛ dɔɔni walima i dalen b'a la k'a fɔ ko u tɛna se ka mɔgɔ caman sɔrɔ ka far'u kan. Voilà donc i b'a dɔn logique ye min ye n'i y'a mɛn ko adamaden kɛ kuma bɛ laloma de bɛ yen quoi mais n'a mɛn ko jɛman i b'a ko finman quoi parce que ni ninnu fana ma exister bon an fana tɛna exister quoi donc il faut que ninnu ka kɛ yen de ninnu ye fɛn ladɔn de ye adamaden ladɔn on b'a fɔ ko tubabukan na des énergumènes i n'a fɔ ko ministre Abdoulaye Mare y'a fɔ cogo min na c'est Algérie mais Algérie énergumène dɔ tun bɛ yen ka na k'u b'u da don Maliko la ka ban ni m'a faamuya bon a ye kuma olu de ma ko adamaden ladɔn quoi voilà donc ni adamaden yɛrɛ bɛ yen normalement donc a ladɔn fana bɛ yen donc minnu bɛ nin kuma na CEDEAO mais yan'u ka to Faransi ka to o kuma kɛ ka taa Faransi tulora tɔrɔ mais u ka na Mali kɔnɔ u ka kuma fɔ yan u ka taa Burkina u ka taa kuma fɔ yan ou bien u ka taga Niger u ka taa kuma fɔ yan an bɛ ka taa fɔ an ka jamana kɔnɔ yan olu bɛ taa fɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ yan bon min ka d'u ye k'o kɛ yen fɛ ça c'est le problème mais an ko an b'an ta de fɛ yan c'est tout problème foyi t'an fɛ yan an fɛ yan tout est vert. faamuyali sɔrɔla o la ka d'a kan ni wagati laban min na kuma min na yɛrɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ a ye mɔgɔ dɔw dabali ban mɔgɔw ko e bɛ se ka nin fɔ cogo di i ka jamana kunkanko ko la e dun ka jamana bɔra jɛkulu in kɔnɔ kun min na i b'a dɔn gɛlɛya minnu ye a sɔrɔ yen nɔ jɛkulu kɔfɔlen ye min ta k'i ka jamana sɛgɛrɛ i b'a dɔn nka mun de kama tuguni i b'a fɔ k'a ka segin ka taa a ye maa caman dabali ban mais hali an ka jamana kɔnɔna na MINUSMA min tun bɛ yan o tun bɛ loyer minnu ta o tun bɛ maliyɛn dɔw ka so jɔlen don i bɛ taa MINUSMA mɔgɔw tun bɛ taa hôtel dɔ kɔnɔ k'o ta o kɛ baarakɛyɔrɔ ni fɛnw bɛ ka taa tubabuw la sunɔgɔ ye o tun ye maliyɛn dɔw fana ka marché don donc guerre min bɛ an ka jamana kɔnɔ maliyɛn dɔw tun bɛ ka balo o guerre la donc o CEDEAO mɔgɔw ni o MINUSMA mɔgɔw ni olu bɛ kɛlɛ c'est comme si i ye olu maliyɛn ninnu ka intérêt min fana kɛlɛ donc olu mago tɛ faso la olu mago b'u yɛrɛ de la olu k'u yɛrɛ de donc u yɛrɛ ko mɛ jamana lafiyara a kɛra cogo min u caman bolila ka taa kɔfɛ parce que u tɛ se ka vi yan surtout kunnafoni yɛrɛ y'a yira k'a fɔ Macron yɛrɛ y'a fɔ ko nafolo caman b'a bolo a y'a labila politiki mɔgɔw ye ani videoman ni association ye minnu pɛrɛnnen don k'u faso kɛlɛ donc c'est normal que nin fɛnw ka ye mais a bɛ kɛ kɔfɛla la a tɛna kɛ an fɛ yan. o b'a yira k'a fɔ u bɛ nin fɔ mɔgɔ man ka tɛ k'a fɔ k'i bɛ kala kɔni turu ninnu ka ko kan ka d'a kan i b'a kɛ i n'a fɔ an ka invité y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ voilà adamaden la donc faamuyali bɛ sɔrɔ a la mais n'an bɛ taa QGR président fan fɛ jɛmukan bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la donc kumakan jumɛn b'u bolo ka fara jɛmukan yɛrɛ kɔrɔ kumaw kan. vraiment nisɔndiya don surtout vraiment particulièrement ne yɛrɛ filɛ nin 14 janvier a ka di ne kosɛbɛ ka da mun na parce que a don yan'o don cɛ le 9 avant que CEDEAO mɔgɔw ka embargo kɛ an kun anw ye ne kun ye yɛrɛwolo secrétaire général ye donc n ye mouvement yɛrɛwolo donc ne délégation dɔ suis dirigé ka taga n'u ye fo kɔna o b'a sɔrɔ kɔna occupélen don an taalen kɔna an taara bɔ kɔna an selen misiri kɔnɔ kɔna dugutigi ko an ma ko nin y'a san 9 ye ko mɔgɔ si ma bɔ yɔrɔ la ka na bɔ olu ye quoi o y'a sɔrɔ CEDEAO mɔgɔw tun ma embargo yɛrɛ kɛ fɔlɔ
donc au don le 8 o y'an sɔrɔ kɔna donc o kɔnɔ an ye o kuma minnu kɛ an ɲɔgɔn cɛ embargo taara an sɔrɔ yen k'an to yen donc an ka segin na tuguni ka na Bamako ka sɔrɔ basi ma an sɔrɔ donc an taara maliyɛnya diya don maliyɛn dɔw la quoi to degun kɔnɔ donc o ne ma vraiment kunnajaba dɔ ye fɛnɛ ye min ye cɛmanba min bɔra ka taa boulevard kan ni maliyɛn bɛɛ kun kɔnɛ kelen don hymne national min dara a don ne de hymne national ye a tamɛ ni mɔgɔw ye ka tila ka da ni mɔgɔw ye tuguni donc tout ça o ne ma kunnaja sugu dɔ ye vraiment c'est l'un des plus beaux jours de ma vie quoi donc voilà c'est une fierté pour moi et pour tous mes camarades donc ni ani o don balo wɛrɛ bɔ ne kun ma fiɲɛ sama tuguni vraiment ne bɛ l'aise la quoi donc c'est pour cela que kɛcogo t'a la k'a fɔ ko an bɛ an m'an faso ye quoi o y'a to u y'a fɔ ko Mali t'a den ɲumanw fɛ tiɲɛ o nkalon don Mali b'a den ɲɛnama bɛɛ de fɛ mɔgɔ ka sɔn ka sa i faso ye quoi mɔgɔ ka sɔn i ka tɔɔrɔ i faso ye quoi c'est o de ka hɔrɔnya ye o de fana i ka danbe ye quoi donc vraiment nisɔndiya don ka ɲɛsin ma bɛɛ ma c'est pour cela n nisɔndiyalen don kosɛbɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ bi Mali kunnafoni kan ka nin kuma ninnu ka nin kunnafoni fana lase mɔgɔw fana ma quoi voilà. Nin ye faso den ɲumanya cikan ye ni kumakan ninnu bɛ bɔ dusukun na ka taa faso yɔrɔ ni min faso kanu i tɛ se ka nin kuma ninnu fɔ ni min faso kanu ni wulikajɔba min kɛra monsieur Pape Diallo fɛ i tɛ se k'a kɛ ka d'a kan faso kanu ye limaniya dɔ ye cogo min na jahali dɔ don ten i ka sɔn k'i ni tɔɔrɔ i ka sɔn k'i farikolo tɔɔrɔ i ka sɔn ka don ko gɛlɛnw da fɛ faso kanu kama bɛɛ tɛ se k'a kɛ an bɛ monsieur Diallo fɔ a ka faso den ɲuman na ani ce a ka faso kanu na Ala ka jamana jɔ a den ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i n'a fɔ monsieur Diallo ni a ɲɔgɔnnaw bi an bɛ janvier kalo tile 14 na journée de la souveraineté retrouvée jɛmukan lamɛnlen kɔfɛ an y'a jigiya k'a fɔ aw bɛ faamuyali caman kɔni sɔrɔ la n'a fɔra ko souveraineté retrouvée o tɛ fosi ye an y'an ka yɛrɛya sɔrɔ monsieur Diallo y'a fɔ cogo min pouvoir de décision ni o ye i ka se k'i yɛrɛ kunkanko ko k'olu décision ta i yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ m'a dicté i kunna mɔgɔ m'a diyaɲɛ ko imposer i kan i yɛrɛ b'i diyaɲɛ ko kɛ i ka jamana kɔnɔ min y'i diya i yɛrɛ bɛ don i sagona daw fɛ ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ i yɛrɛ de don an bɛ foli ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma o la kɛrɛnkɛrɛnnenya général d'armée Assimi Goïta ale de sɔnna ni nin bɛɛ sera ka kɛ o ni a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka se maliyɛn den ɲuman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan a y'a fɔ a ka discours kɔnɔna la ale ye jeune i n'a fɔ ko maliyɛn den fanba bɛɛ ye jeune cogoya min na n'ale échouera olu de échouera wa an b'a jigiya k'a fɔ ko jeune i n'a fɔ monsieur Diallo n'a ɲɔgɔnna olu de bɛ ka Assimi dɛmɛ walasa a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na an bɛ AES la i n'a fɔ QJR ka laɲini don cogo min k'an ka taa fédération na a se bɛ Ala ye n'Ala sɔnna ma o ka kɛ an bɛɛ ka kɛ jamanaden kelenw ye an fana k'an présenter en tant que sahélien et sahélienne dans les jours à venir an b'a fɔ aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ne bɛ dansigi kɛ bi jɛmukan na an bɛ foli di an ka invité ma ka foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma aw kan bɛn à la prochaine inchallah